Wa yajibu alayhi hifzu basarihi, baliku hakilima ɲɛnafilɛli tangani bɛ wajibiya kan, ani nazari, ka bɔ filɛli ma, ilal harami, ka taa haramu kow ma. A wajibiyalen don i kan, fɛn o fɛn ye haramu ye, i kan'i ɲɛ kɛ k'a filɛ. Fɛn o fɛn n'a sariya y'a filɛli haramuya, a wajibiyalen don i kan i k'i ɲɛ tanga a ma, i kan'a filɛ fiyewu. Wala yahillu lahu, a tɛ daga baliku hakilima ye, an yanzura, a ka filɛli kɛ, ila muslimin, ka taa silamɛ dɔ ma, bi nazaratin, ni filɛli kɛ cogo ye, tu'zihi, n'o filɛli cogo in bɛ ka silamɛ in tɔɔrɔ. Ka mɔgɔ dɔ filɛ filɛli cogo dɔ la, filɛli cogo in b'a tɔɔrɔ, a wajibiyalen don i kan i k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ o filɛli mɔdɛli ma, kan'o kɛ fiyewu. Kana kɛ sababu ye ko silamɛ dusukun bɛ tɔɔrɔ ni dala kuma ye. Kana kɛ sababu ye ni silamɛ dusukun bɛ tɔɔrɔ ni ɲɛ kɛ filɛli cogoya la. Illa an yakuna fasikan, fo n'a y'a sɔrɔ i bɛ ka mun filɛ ni filɛli cogo jugu ye, fasigi de don. N'an ko i kana filɛli kɛ ka taa silamɛ ma filɛli cogo la mun bɛ silamɛ tɔɔrɔ, k'o tɛ bɛn, o de ye n'a y'a sɔrɔ i bɛ ka mun filɛ ni fasigi tɛ. Nka n'a y'a sɔrɔ fasigi de don, o tuma na ko filɛli cogo juguya yɛrɛ dama tɛ dɛ, fa yajibu hijranuhu, k'i ti k'a la, o yɛrɛ de bɛ wajibiya i kan. Fasigi ye mɔgɔ jumɛn ye? Parce que fasigi arabukan don. Anw fɛ, anw bɛ se ka fasigi kɔrɔ de kɛ mɔgɔ min bɛ jɛnɛya kɛ. Fasigi kɔrɔ tɛ o dama ye. Fasigi kɔrɔ de ye sariya ye fɛn fɛn haramuya, mɔgɔ min b'o kɛ, o de bɛ wele ko fasigi. Sariya ye kuma o kuma fɔli haramuya, mɔgɔ min bɛ o kuma mɔdɛli fɔ, o de ye fasigi ye. Sariya ye fɛn o fɛn filɛli haramuya, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ o filɛ, o de ye fasigi ye. O mana ni mɔgɔ min b'o fasigiya baara in dɔ kɛ dun, filɛli cogo juguya yɛrɛ dama tɛ dɛ, k'i k'i ti k'a la, o yɛrɛ de ye ka wajibi ye. Wa yajibu alayhi hifzu jami'i jawarihi, baliku hakilima sufɛn bɛɛ lajɛlen tangani bɛ wajibiya kan, mastata'a, a seko damajira la. A wajibiyalen don i kan i k'i nɛn minɛ ka bɔ haramu kuma fɔli ma i seko damajira la. A wajibiyalen don i kan i ka i ɲɛ minɛ ka bɔ haramu ko filɛli ma i seko damajira la. A wajibiyalen don i kan i k'i tulo tanga ka bɔ haramu kumaw lamɛnni ma i seko damajira la. A wajibiyalen don i kan i k'i bolo tanga ka bɔ haramu magaɲɔgɔnyali ma i seko damajira la. A wajibiyalen don i kan i k'i sen fila tanga ka bɔ haramu ko yɔrɔw taali ma. A wajibiyalen don i kan i k'i kɔnɔbara tanga i seko damajira la, haramu kana don a kɔnɔ. A wajibiyalen don i kan i k'i janto i ka kulusijala la, i kana haramu kɛ n'a ye. A wajibiyalen don i kan i k'i janto i ka tafe bolo la, i kana haramu kɛ n'a ye i seko damajira la. Wa an yuhibba lillahi, a wajibiyalen don baliku hakilima kan i ka kanu kɛ Ala kosɔn. N'i bɛ mɔgɔ kanu, i k'a tigilamɔgɔ kanu Ala kosɔn, bari Ala kira ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a ko mɔgɔ fila min ɲɔgɔn kanu Ala kama, o farala ɲɔgɔn kan o Ala kanu de la, o lahara jɔ don, Ala b'olu don a ka gwaba suma kɔrɔ don min na ni suma tɛ sɔrɔ fɔ Ala ka gwaba in suma. O tuma na, n'a bɛ ten, a wajibiyalen don i kan, n'i bɛ mɔgɔ kanu, a kanu Ala kama. Kan'a kanu ko nafolotigi don, kan'a kanu ko dawulatigi don, i b'a kanu de ko Ala kama. Wa yabgada lahu, a wajibiyalen don baliku hakilima kan i ka kɔniyali kɛ Ala kama. Fɛn min n'i b'a kɔniya i dusukun na, a k'a sɔrɔ e bɛ ka kɔniyani in de kɛ Ala yɛrɛ kosɔn, ko nin kɛra, ko nin tɛ bɛn sariya kɔnɔ, i ka ko in kɔn Ala kosɔn. Kana ko in kɛ ko mɔgɔ dɔ y'a kɛ ten dɛ. O mɔgɔ in kɔniya kosɔn? Ayi, ko in kɔniya Ala yɛrɛ de kosɔn, k'a fɔ Ala ko nin kana kɛ, nin kɛra, o kɔniya ka don i dusukun na. Ala ko nin kana fɔ, i y'a fɔ, i bɛ a kɔniya bila i dusukun na ten de, k'a fɔ Ala ko a kana kɛ, o kosɔn a kɛlen min kɛra, ne y'a kɔniya. Wa yarda lahu, a wajibalen don baliku hakilima i ka jɛn Ala kosɔn. Fɛn o fɛn n'i bɛ jɛn, i ka jɛn ka kɛ Ala kama jɛn ye. Kana jɛn tɔgɔ ɲini kosɔn, kana jɛn fɛn wɛrɛ ɲini kosɔn, jɛn Ala kosɔn. Wa yagdaba lahu, a wajibiya bɛ baliku hakilima kan i ka dimi Ala kosɔn. N'i y'a ye dimina kuma o kuma la, i ka dimi kun de ye nin tɛ bɛn Ala ko la, i ka dimi kun ka k'o ye. N'i y'a ye dimina ko o ko kɛli la, i ka dimi kun ka kɛ k'a fɔ nin tɛ bɛn, a kɛra, o kosɔn i dimina, i ka dimi ka kɛ Ala kosɔn. Wa yamura, a wajibiyara baliku hakilima k'a ka yamurali kɛ bil ma'rufi, ni ɲuman ye. Fɛn o fɛn ni fɛn ɲuman don, i ka i silamɛɲɔgɔn yamaruya ni o ɲuman kɛli ye. Wa yanha, a wajibiyalen don baliku hakilima k'a ka fatanni kɛ, ka ladili kɛ, anil munkari, ka bɔ ko cɛjugu kɛliw ma. Fɛn o fɛn bɛ yen ni ko cɛ ɲuman tɛ, kuma cɛ ɲuman tɛ, i k'i silamɛɲɔgɔn ladi ka bɔ a ma. Wa yahrumu alayhi alkazibu, a bɛ haramuya baliku hakilima kan i ka nkalon tigɛ. Baliku hakilima ka nkalon tigɛ, o ye haramu ye dɛ. Ka kuma fɔ kuma min tɛ tiɲɛ, baro ma diya cogo o cogo, i yɛrɛ minɛ ka bɔ kuma fɔli ma, kuma min tɛ tiɲɛ. Kana fɔ k'i bɛ sigiyɔrɔ baro diya ni nkalon ye dɛ, o ye haramu ye. Walghibatu, a wajibalen don baliku hakilima kan a ka mɔgɔ kɔrɔfɔ. Maa kɔrɔfɔ ye haramu ye. Wa namimatu, ani namimaya, a haramuyalen don baliku hakilima kan a ka namimaya kɛ. Namimaya ye jumɛn ye? Ka taama mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka jugumanw don ɲɔgɔn tulo la, k'u kari ɲɔgɔn na. Ka taama sinamusoma fila ni ɲɔgɔn cɛ k'u bila ɲɔgɔn na. Ka taama karamɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ k'u bila ɲɔgɔn na. Ka taama waritigi fila ni ɲɔgɔn cɛ k'u bila ɲɔgɔn na. A bɛ fɔ o de ma ko namimaya. Maa maa n'i y'o kɛ, Ala kira ko k'i tɛ don alijinɛ kɔnɔ. Walikiburu, ani yɛrɛ bonya, a haramuyalen don baliku hakilima kan a k'a yɛrɛ bonya. Yɛrɛ bonya ye haramu ye baliku hakilima kan. Yɛrɛ bonya ye Ala kelen pewu de ta ye. Wal ujubu, ani kaba yɛrɛ la, ka to ka kaba i yɛrɛ ka alabato la, ka ɲaga i yɛrɛ la alabato la, ka ɲaga i yɛrɛ ka dɔnni na, ka ɲaga i ka alabato la, o ye haramu ye kan dɛ. A wajibiyalen don e kan, a ɲininen don e fɛ i ka jɔn i ka alabato bɛɛ lajɛlen na. I ma ala bato k'a ɲɛ cogo cogo, jɔn a la. I ma dɔnni kɛ cogo cogo, jɔn i ka dɔnni na. O ma ka ɲaga i yɛrɛ ka alabato la walima ka ɲaga i ka dɔnni na, o ye haramu ye dɛ. Wariya'u, ani yɛrɛ jira, ka baara dɔ kɛ, i m'a dabɔ Ala kama, ka dabɔ mɔgɔw kama ten dɔrɔn, mɔgɔw k'a ye. O tuma na baliku hakili man kan ka baara kɛ baara min ma dabɔ Ala kelen kama dɛ. Ka baara kɛ ni yɛrɛ jira ye, o ye haramu ye. Wa sumatu, ani yɛrɛmɛ. Yɛrɛmɛ, o ye min ye? I ye baara dabɔ Ala yɛrɛ kama, baara kɛcogo bɛ ɲɛna, a dabɔra Ala yɛrɛ kama jaati, nka ka bɔ ni yɛrɛ ye k'o alabato kuma fɔ, a fɔ o de ma ko yɛrɛmɛ, o ye haramu ye. I n'a fɔ ka si i ɲɛ na alabato la, e silen ɲɛ na alabato, i y'a dabɔ Ala yɛrɛ de kama, dugu jɛra, ka bɔ ni yɛrɛ ye, e a y'a to n ka dɔɔni sɔrɔ sɔrɔ, n sira nafila seli de la, o ye haramu ye. Walima i tilenna ka sun, i sunna, i y'a dabɔ Ala yɛrɛ kama, wa sun yɛrɛ ɲɛna, nka i ni mɔgɔ dɔw nana sigi dumuni kunna k'a fɔ a ye wuli a k'a tɔ to ne kun koyi, ne tun bɛ sun na, ka bɔ ni i yɛrɛ ka alabato ye, o b'a fɔ de ma ko yɛrɛmɛ, o ye haramu ye. Walhasadu, ani hasidiya. Hasidiya kɛlen ye haramu ye baliku hakilima kan. Hasidiya ye mun ye? Ala ye hɛrɛ min kɛ mɔgɔ ye, ka o hɛrɛ kɔniya minɛ, Ala k'o bɔ o tigi bolo ka di e ma, a fɔ nin ma ko hasidiya. Ala ye nafolo di karisa ma, k'a nata Ala k'o nafolo in bɔ karisa bolo ka di e ma, o ye hasidiya ye. Wali Ala ye dɔnni di karisa ma, k'a nata Ala ka karisa ka dɔnni bɔ a la k'a di e ma, o ye hasidiya ye. Nka Ala ye nafolo di karisa ma, a bɛ ka Ala bato ni nafolo in ye a seko damajira la, k'a nata Ala ka karisa ka nafolo ɲɔgɔnna di ne ma, a bɛ ka Ala bato n'a ye cogo min, ne yɛrɛ ka Ala bato n'a ye, o tɛ haramu ye. Wala Ala ye dɔnni di karisa ma, a bɛ ka Ala bato n'a ka dɔnni ye, a bɛ ka dɔnni di kalandenw ma Ala kama, ka nata Ala ka karisa ka dɔnni ɲɔgɔnna di ne yɛrɛ ma, ne yɛrɛ ka Ala bato n'a ye, n ka kalandenw kalan n'a ye, o tɛ haramu ye. Hasidiya de ye Ala ye hɛrɛ min di mɔgɔ dɔ ma, ka nata Ala ka o bɔ o bolo k'a di e ma, o ye haramu ye.